Balimao ani nyakuma très urgent. Malien ko Sénégal présent Macky Sall kaye uka ukunganga élection ke kaya date changer. Malien mena révélation de fo angena bi samedi 3 février 2024. Malien ala ye Malika keleke, ala ye Burkina ka keleke, ala ye Niger ka keleke. Oube an moun de la kanga élection ke kanga surasu ka taka boy. Bi Macky Sall yaka élection bama ko élection te se ka ke. Mounye Macky Sall bla ko kuma fo bi samedi. Président Macky Sall no ye Sénégal président ya tara discours de ke ate ali erekelim bo folo. Ko ka élection bama. Donc asimi angana même ko o de ko so angawma et puis ambola ngi information ay malien bi révélation be bi vidéo la de. E bi révélation be bi vidéo la. Ambo fana la malien ate shibo seku tungara tike kono. Moussa Maramata kuma ko Mali kana bo CEDEAO la. Français ka media be ka Moussa Maraka kuma kan bla fambe. Ne ma fana ngo Moussa Marate Mali fe. Ne ma kuma ni foyena. Avec kuma français là. Il m'a français ata français ya bla fambe. Moussa Maraka kuma kan semene flawra. U keleme ka Moussa Maraka kuma kan ta ko flip fambe. Français keleme ka Moussa Maraka kuma kan ke inafo cadeau du ciel di. Malien akuma kan flede. Moussa Maraka kuma kan flene. U ya bla RFI France u ya bla fambe nyate. Moussa Maraka kungolo be français ka media be sans fait. Français be ka tekere fo Moussa Maraka kumbi. Ago connaître bien fait ko surasu ye Moussa Mara riswa moko do ma famia do bolo ne te fait surasu ni moko ka gere ne be moko do ne ba ramaden do ne quoi ima Moussa Mara takuma alors que ni emason muna Moussa Mara ma téléphone taka asimi nunu woli madame metla kata do orola Malion ko Macky Sall ko ka élection ba ma Sénégal Allahu akbar Macky Sall bora ay discours kalan Sénégal télévision sola Sénégal président ko Macky Sall a bora kumana Malion ale Macky Sall yere photo fla orola anga Macky Sall yere ola anga Sénégal président Macky Sall ko ka dialogue ko nyonche abaro mena secret do fo angana bi abaro mun keleme ka Macky Sall banga élection ke Malion ba secret fo ngana ma yoron ka dama bukali Malion abaro mu ya to Macky Sall élection reportée mbono secret fo ngana bi samedi 3 février 2024 Malion Macky Sall yere mogo mi choisi koko kaka candidat yi Malien au commandi Macky Sall ka parti mogo yi Macky Sall ni conseil constitution munu be élection ko fenga validé Macky Sall no o mogo fana blara nyogona Malien kuma babe nale Macky Sall ni e flanay sabana fana mu Malien mena révélation belebele bado kay jomay nanga cheni photo irawla ugo ko songo teke candidat yi ko songo Ousmane Sonko ko ayi ko teke candidat yi ka donta bota Malien amballa ka munde isanno songo ka parti mo wéré représenter élection na a to de ko Bassirou Diomaye Faye a photo fleni ni cheni de bena ke ni ne kunga ke Sénégal président ni anya be ni photo la ni cheni de kunga ke ni songo ka remplaçant di songo ko Sénégalais be ka voter ni Macky Sall ye dien manipulation beke ka dien ko beke Macky Sall ya yi élection manake ale ka parti te gagné awa ni songo ka tie passera Macky Sall beta kasola Malien et puis songo ka représentant non seulement Macky Sall ya bama Francis mason CEDEAO mason parce que ni élection kera panafricain de rebeka président sénégalais ou ya sénégalais mo ni Francis kasa ba fait sénégalais ou kodo abela ayi songo ka remplaçant ko Bassirou Diomaye Faye ni ne keleme ka Macky Sall dese ka sinobi aya fa Sénégal na ka ni chen kolosi ko na to fram ne ko do kasola de billahi ala Macky Sall ni Karim Wade mandi mo o de koso ne ba fo Mali surasu aw nyana bi adamade fana keri bolo chuko ni ko kibe fana monopole qui savo chuko de la peuple bible il faut composer avec le peuple asimi ni leçon de kada obema aya ye munkara Macky Sall la parce que Macky Sall kuma fait ka fanga maîtriser ka kasawode moko site fanga ye jamana deun de taille fanga te chesika tia tese ki ka fanga yi ibe président munu mele fanga la ou ye pouvoir du peuple de ma asimi ni leçon de kadauma ama Macky Sall libura tukomi tabo Macky Sall churuna de 600 ay discours kala président Macky Sall Sénégal président discours kala ko élection borama kuma chama yafo ko ka dialogue ke Macky Sall te fait katade Macky Sall churuna di ni fanga bi bolo ni ka kigun mamunu nya manyuma unyi ijija iku gerela inu ka barake
Ni koko fanga ka ke e de sago yi, be ke de sago ke. Tu vas te faire retrouver, ibe balimuna, ibe escroc de ikrefe, ou bi blasra djuguka. Macky Sall bina au piège de kono. Asimi, ni el leçon de kadauma. Au kadine mogote ka jaouye ka temeneka. Mais ma net komi main adama de ma nete tuki kwa la. Ani sogoroji de bala nebe jalaji mi tienka ka sogoroji mi nkalunka. Parce que koko tien de belaba. O yere wolo kuma da wa yere wolo de bo o me awa yere wolo de bo famia. C'est la vérité, c'est la vérité. Halala mogomi ya halala ole ben kuma no famia de. Parce que jamana ko la mogo do be kuma ba kanisa. Mo malion. Macky Sall Français de Macky Sall woli. Français ni CEDEAO mogo de nyogonye ke. Koni élection kera Sénégali. Ko panafricain do de besigi. Bassirou Diomaye Faye. Ugoko songo te sigi. Usrane meni songo sigira kana Français surasu gen. Nema fana ngo nunte démocratie ouye. Moussa Maramingo kangato CEDEAO la. Bon, avec a koule ko asimika élection ke. Aouni alache Macky Sall flé. Élection campagne kunanga damine 600 de Sénégali. Macky Sall ko kateke. Macky Sall ko tout sauf ko élection ere ka bora ma peu. Ko élection teke ko ayi Macky Sall ko élection teke. Mala afla bela jere nyakoro. Et puis Macky Sall kelenga Macky Sall ko élection kara ko mangambeke. Manganteke de ko Karim Wadi ko Sénégal président Koroyi Ablaye Wadi dege ko Karim Wadi ko ka candidature ma validé ko double nationalité bobulu ayol de argument. Macky Sall ka problème flana mouye. Ale ere mogo munu choisi de ko lu ka élection organisée. O mogo fana diminuer ba de Macky Sall koro. Tisani janfa ke. Macky Sall ni munu jera ka fangata Macky Sall yo lu janfa di. C'est pour ça ala te janfanti fait. Macky Sall munu kan mogo mu kunganga o ko so il faut être juste dans la vie. O ko so asimi mende ne leçon de ka nyafo nyana. Ni ala fanga dima si tu n'es pas juste don la ibeke yeko fly na ma ke ga fuma ko nyama den tato fly. Le pouvoir appartient à Dieu et Dieu donne le pouvoir à qui il veut. Nam ala mago sera pouvoir ma ba menela ali tada menela chugomna ni pouvoir drimania ke yere sago kei ka ke benjiai ka ke ne de tadu ni te tone ko bi da fara bi clochi bi nyinkari ni pouvoir ko ni ma molu ka foko nyama den tato fly cheche ka be malula cheba binanya yi awasimi nyama o clear be bi. C'est la vérité que je vous dis. Ne tala ou musala haula. Na matle fali kola. Mon kara Macky Sall la de. Avec quoi j'ai quel est mali transition kelena. Macky Sall, moi mi kunga Macky Sall a remplacé. Macky Sall est arrêt. Macky Sall est fladi. Macky Sall est moi mi ke kali remplacer au fana fladi. Sénégalais tellement somina ko chia ko de Macky Sall kon. Les gens ne sont pas bêtes. On ne peut jamais manipuler l'opinion publique. C'est impossible. Au tesa ka kanto dien konobli. Problème Macky Sall dans la vie, ça chauffe c'est Macky Sall. C'est pour ça dans la vie, il faut être juste. Quand tu es juste dans la vie, il y a mogo ye namara kadaye, ani problème te banque masi. Il m'a dit la fille j'ai la tête haute parce que je sais que je suis un homme intègre et je suis digne. Mais on va donner mes transitions fait. Mais namara net namara de fait. Macky Sall tenganga leçon d'auma. Tche ye fangata. Macky Sall ye fangata ka kata di quoi. Ça dit que aga stratégie sénégalais ou ka fena quoi. Aya fangata ka kata yi. Ça dit que ka ke jar il n'a pas avec ko manipulation doit kono quoi. Il faut être juste dans la vie et faire ce qui est bien pour ton peuple. Wallahi alati malo. Ne koko ke tlele ala ni horonya la. Ini mamunu jera kolu. Macky Sall ni mogo jera ya be janfa. Ka flado ta kabo ke candidat yi. Sénégalais be murut commencera ka muruti. Et pire encore Ousmane Sonko côté que candidat fanaï Ousmane Sonko fanaï mogo choisi ko kale remplacer o de ni ko Bassirou ni fana panafricain di CEDEAO mogo nyabala ni ncheni mena ke président ni CEDEAO mogo nyabala ni ncheni mena ke ni Sonko ka candidat di Sénégalais atol ko Bassirou Diomaye Faye ni ncheni to ko ni favori badi ni élection kera bi Sénégali ni ncheni de be ke Sénégal président ni Sénégalais bebe ka boli no fait Macky Sall yodi yi à élection reportée. Maintenant, c'est pour ça dans la vie, il faut. Macky Sall est janfa de quoi. Mon yanama fait baka parta ko beto ko doye fly dron ko choisi. Dans la vie, il faut être juste. Quand tu n'es pas juste, tu termines mal. C'est la pire vérité. Tous ceux qui ne sont pas justes, Ali ka famille là, quand tu n'es pas juste, alors il y a que qui be monsro to soro quoi. Il n'a pas be bonyade, mais il ti sabo soro quoi. Awa ni nyagwante ban. Oyo horon kuma do yere wolo kuma de meka mufo. Macky Sall est dans les problèmes aujourd'hui.
CEDEAO jatigɛlen don Faransi jatigɛlen don Sénégalais ko de mɔgɔ ni ye Faransi mɔgɔ Sénégalais ta si faible Sénégal bɛ fɛ ka fara ni cɛri kɛra président domina ni élection kun kɛra bi Sénégal fana kun na don AES la ni élection kun kɛra ni élection campagne kun ka daminɛ bi minuit ni cɛ de kun bɛ ni kun gagnera ni kun na fara AES kan CEDEAO mɔgɔw ɲɛ b'o de la mɔgɔ na a candidat don ni Faransi b'a fɛ Sénégalais to si fɛ Sénégalais bɛ Ousmane Sonko ka mɔgɔ choisile o de filɛ nin u bolo ko ni Ousmane Sonko nana ko Sénégal bɛ bɔ Faransi bolo sisan tuguni ɲɛ b'a mɔgɔ wɛrɛ fana kunkolo bɔra awa a ye ni cɛ in kɔlɔsi n'a ma ni cɛ in kɔlɔsi wallahi billahi u bɛ mal k'a la ou bien Macky Sall b'a fɔ ko ka nin ka candidature boyi parce que a ɲɛ b'a la a y'a yɛrɛ coro a ye diɲɛ manipulation bɛɛ kɛ ka nkalon nɔrɔ ko Sonko bina muso kan o kɛra nkalon ye ka mɔgɔw tɔɔrɔ mɔgɔw sara adamadenw sara donc a bɛɛ lajɛlen y'a ye bi tiɲɛ ko dans la vie ne b'o conseil di malien den bɛɛ ma a kɛra i ka famille ye o a kɛra i ka diɲɛlatigɛ taabolo ye o ko kɛ kana ko kɛ ka mɔgɔ dɔ k'i sara i ka nkalon tigɛ mɔgɔ dɔ k'i sara k'i bila ka fɛn fɔ mun tɛ tiɲɛ ni hali bɛ sa gɛlɛya de la il faut défendre ce qui est juste et vrai ala t'i malo ima Mali ngono ima Afrique tellement nous les Africains on est faux ima Afrique c'est des escrocs les catholiques et les sans les catholiques milliardaires millionnaires mais les dignes les intègres on les mis à côté et toujours à belaba ou l'état il faut être juste dans la vie Macky Sall ya kanubaga ou janfa o koloro de bina chorolen fleni c'est la vérité mo ko conseil de di Assimi Nunuma président Demeli Korote ka wuli dongoro ho ha Assimi ni mais la politique de be jamana jo ho ha te jamana jo de ani bora ani fiseda o ganyen ge mais ere ka sokona na ikangi la bendi ebe ka mogo kele e ka sokona na e fegale do ni o do te o be nya do ila ne segu tungara ka langini munde mi transition kono bi Assimi ka fanga ke ni Assimi segera fanga la ka di Maliki Jaw ma ni Maliki Jaw segena aka fanga di Wage ma ni Wage segena aka fanga ta ka di Modibo Kone ma ni Modibo Kone segera o ka fanga di Sadio Kamara ma ne segu tungara ne te fe nunu nga bo fanga la mais nunu be ka aw ni ala che u ye Moussa Mara reswa Moussa Mara munte Mali fa tala fa takra fe u ye Moussa Mara reswa u tan reswa de u ye Moussa Mara reswa Moussa Mara fleka tout lebu Moussa Mara traka tout lebu bi amunu ma yere fa u ya ante reswa mais ça c'est pas juste ne te fait gré de cas parce que quand tu n'es pas juste ala be kodo de binga kuma be ne te fait o de ka kenuna sramu na be Assimi na ba bolo Assimi me conseil kelen fana dinga ni viro kelen konnana bouf donc Macky Sall ni Franci ani CEDEAO mogo olu jigi kuma mogo munu ka kolu ka kɛ Sénégal président ye ou ya ye Sénégalais o tolu fait donc ko in kɛra dara de adamaden na fara ki clé ni mi clé ini problème te ban parce que jenantike odi voilà pourquoi ne be conseil di Mali jeunesse ma be ki clé mogo imi clé ala ti sago ki ini problème te ban ini nyakon te ban away be malu cheba ou temena dans la vie c'est des conseils ne be leçon morale de Québec ou ne te machi contrôle là et puis ne be conseil kelen fana di transition nyamogo ma ku atlito ni woronina Mali qui préparé parce que élection ko kuma ni mogo élection ko kuma fo Mali kono Assimi ay marto ta ko tigi nyinkari o ne ka conseil ko fa ni mogo élection ko kuma fo Mali kono ay tigi nyinkari o ye kuma folo kuma folo na fana mi tuguni ka nyafo Mali transition nyamogo mogo nyana aw ka je aw ka farango ka c'est l'union qui fait la force ala anga tiendo bangi bi ala ka dongo dugu je ala be anga tiendo de bangi mais mun nyafo onyana ay erreur mun ke transition mogo ima ye Moussa Mara tara kuma RFI la Moussa Mara je m'excuse Moussa Mara tara kuma RFI mogo yabla France 24 yabla ay Moussa Mara mi reçoit autant reçoit ina fa boli reçoit ay o reçoit ko ke mogo bay tara ka taula gouger ka ke mogo ni aw be ka projet mun ta ka Mali sauver ka Afrique sauver mogo mi o projet jugu numéro 1 ay gira aw naka mogo ayaka mogo valoriser quoi ne be ka segu tungara be ka aw conseiller de aw kadine wallahi billahi me ka tiende fanyana Moussa Mara munga la ayere yayi atara ne Moussa Mara critiquer domina dogo ko ne te faire anga fara ngonga e be fara ngonga fo mais ne te fara ngonga mun fe nafa temuna et puis ga fana ay fangata ay autori de kani politicien nunu ngi ma uta obonya Mali kele ne ko ne politicien e boka kuma fo mun uja parce que aw do de garaula ay pouvoir dol aw ko nga pouvoir de société civile de ma transition damene na sogali o bara damene
aw sɔrɔsi kelen de Sogɛli bali ka kɛ tantôt a bɛ fɛ k'i kɛ candidat ye a bɛn nkalon su tɛ fo mɔgɔ mɔgɔ n'a ko k'a b'an fara ɲɔgɔn kan toujours aw b'a gâter aw tɛ fɛ ka kɛ mais pourtant aujourd'hui ni pouvoir bɛ société civile bolo k'a ye aw yɛrɛ ka fanga ma o b'a to Assimi bɛ fanga kɛ n'Assimi tilara o b'a di Maliki Diaw ma ni Maliki Diaw mɔgɔ min bɛ se k'aw dɛmɛ k'o baara kɛ o tɛ nin politicien ninnu ye ça c'est la société civile an ɲɛ tɛ Iran na jeunes minnu bɔra ka révolution kɛ Iran o jeunes de fanga olu de c'est à dire que o jeunes de olu de gɛrɛla fanga la olu de ni fanga wulila ɲɔgɔn fɛ cɛ bɛ kuma dɔ fɔ la mɛ américains ka cɛ bɛ kuma dɔ fɔ la mɛ na yɔrɔnin kalan Mali an ka jɛ ka yɔrɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ les vrais révolutionnaires a ye kuma jumɛn de fɔ Malcolm X américains ka cɛ ko Malcolm X a ye kuma dɔ fɔ révolution kan mɛ na yɔrɔnin kalan n bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka mɛn Malcolm X ko la révolution renverse les systèmes. Si votre révolution n'est pas contre les systèmes qui vous tiennent dans l'ignorance, alors ce n'est pas une révolution, mais plutôt une manipulation. Ne kuma kante Assimi, révolution, Malcolm X, américain nga tcheye ni kuma defo. Révolutionnaire fin ke nana ka jamana libéré di. Munu ye jamana faka e teriko lui. Ça veut dire que jamana libéré tote e be ka manipulation de ke. Akara toninga ni de ka genga jawla parce que abo sera de ka. Et c'est la vérité. Ne ba fa manda ouye mais c'est la vérité. Munu ye jamana faka ol de ka chaw kerefe bi. Munu ye jamana faka bi nimbo la bi. Munu ye kele ka ol de deneme kerefe. Et c'est une vérité. C'est-à-dire e se ka kundi quoi. E se ka révolution ke. E ko ke be changement ke la etolu fait. E ko ke te le fait le na di kadi. Mais les gens ne sont pas bêtes. Ima Macky Sall tora ni double jet de la fa ayana yere ka kankele la. Ne te fait ode ka ke awla parce que avec ka fanga tani niveau mingi ka fa ka beka ou sago de ke 100% na ye mun fo o ye couronné kolo de beka tuo ko moko kana fo moko kana fo ni ya keta benya na yo ke ça devient de la dictature na yo ka avec Macky Sall nyokona si awa les gens vont vous jeter dans la poubelle ne te fait ka kawla les 5 colonels ne ta ye conseil di awa ne be na conseil la ba mun dama ya ni nga bonne vidéo konana mais ni conseil di ka fo transition mo aya ye mun kara Macky Sall la Macky aye mun kede Macky Sall mun ka abo sradika ni corane cha abo sradika ben ala na krati la gauchité quoi tu sais ni be la dit que do ta fama c'est ku tungara bora c'est ku tungara abe fait que c'est ku tungara bora abe ka sura abe Sogɛli de fate sura su fait ala ni kuma yere bolo bi la me halala u bi famia mais mo qualité flabe u tse ki fama fo ka jinguli halala den bi famia mais mo do be halala u do me u ti fendon 1 giga u tse ki famu ani mɔgɔ min tɛ hɔrɔn ye o tɛ se k'i faamu fo ka diɲɛ wuli o mɔgɔ qualité fila o tɛ se k'i faamu ne bɛ ka kuma ni transition binna a bɛ gêner de fɔlɔ kan ne transition tɛ bin dɛ awa a tɛ bin fana awa an b'a sauver fana donc n bɛna conseil laban mun di k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la Mali la n bɛna conseil laban dɔ d'aw ma ne Seku Tunkara ka laɲini ne ka vision ye jumɛn Mali transition na Assimi ka fanga kɛ n'Assimi tilara ka di Maliki Diaw ma ni Maliki Diaw tilara ka di Modibo Kone ma ni Modibo tilara ka di Diaw ma Wage ma ni Wage tilara ka di Kamara ma o baara fanga kana bɔ aw yɛrɛ ka cercle kɔnɔ ne bɛ ka baara k'o de kan mais jɔn b'o baara nɔgɔya aw bolo bi o ye côté fila de a bɛ société civile a b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o renforcer mais aw yɛrɛ aw tɛ se k'o baara kɛ parce que a technique t'aw la a dɔnniya t'aw la ni kuranɛ cɛ aw tɛ se mɔgɔ min se k'aw dɛmɛ k'o baara kɛ a ye Sogɛli bila o baara la aw bɛ da ka sinɔgɔ dɔrɔn n'a ko min o bɛ kɛ an bɛɛ bɛ kɛ saga ye ka tugu aw kɔ Sogɛli b'an bɛɛ minɛ k'an bɛɛ kɛ saga ye ka tugu aw kɔ Sogɛli de bɛ se k'o kɛ transition bɛɛ il est le seul il est unique a y'a tenté wagati dɔ la a ye mɔgɔw bila ko mɔgɔw kana tugu kɔ aw da kɛ a y'a dabila n'i y'a ye ne bɛ Sogɛli défend pas parce que ne b'aw contre la parce que ale de b'aw fɛ ale de bɛ se k'aw kalan ale de gɛrɛlen aw la a ye sanga sɔrɔ sinon an y'aw ni bandaw ye aw kun ma taa yɔrɔ si aw ka di ne kojugu Sogɛli b'aw magnifier ni Sogɛli bɛ émission kɛ a bɛ Assimi fo a bɛ Maliki Diaw fo Sogɛli bɛ nin 5 colonels bɛɛ fo mais ne Seku Tunkara depuis ala ka ne da ne m'aw ka interview kelen k'a ye Sogɛli ta tɔgɔ ma ka ala fo aw fa filan o de bɛ tugu aw kɔ iko o de fanga ye tiɲɛ mais y a le respect il y a aussi en la culture là mɔgɔ min ka kɔrɔ il y a ce respect qui est là il n'a pas gagné ce respect avec vous au contraire ala blara yɛrɛ ma de pour k'a ka dimi a ka taa a tɛ taa fana parce que le peuple compte sur lui peuple b'a fɛ pas parce que kan fila tɛ yen dɛ bɛɛ bɛ Assimi de kɔ
awa shogeli be ko an be ko an de ko shogeli de be se ke glan awa ali de be fe fana wa amba glan amba ko de kan nta ko ko shogeli mbe shogeli ka côté la nte sura so ko côté lo tede awo de be ko mo bla o confusion aka boji o kono aya mun kara Macky Sall la. Tu sais que dans la vie quelqu'un qui n'est pas correct va toujours souffrir nti fa ka bi nti fe ko do ka so parce que au kadingé je parle au fond de moi. Je suis très honnête de ce que je dis. Mais horon de bene ka kuma famia mo mi te horon yo te ni famia. Yo horon kolon te ka ne famia quoi, c'est la vérité. Mais holala ni horon marana bloba do koni, ce qu'il dit ça vient au cœur de lui. Na obina bine bina. Ne ni de di awma, ne te ka barobe ne te ka Amérique parce que ne affiché ni awi. Mo ya affiché na yo tiki ka vibe danger là. Na aw mo tigu protéger na no tigu magere wala no lu sarani fendo kara mo be bawi ba fo che ni yere frani be ikera bofu safuye et les gens vont plus vous croire ne te fa ka bio de kono ne te fa ka façon de nyuman dota parce que dron abe fa ka fo aya ka mo ala ba ka mo mi mi ka bedabla aya bedabla parce que abe kuma na me côté flabela abe kuma na me côté flabela vous avez mélangé les et révolution mais c'est quelque chose du mais comme nous révolution que nous d'un kere ka ngolo kura glan aw e dien woro jume aw be ko de ke les vrais révolutionnaires ou taw kere fa aw nous te ka fouike ou be dans les rues les voleurs et tiens ma foi tiens koko et révolution maintenant à te système boy o te révolutionner o ye manipulation di on a mastra bla don la malien ba fo ka o ta te révolutionner la vraie révolution va avec les vrais révolutionnaires. La libération d'une nation va avec les libérateurs et non avec des gens qui ont détruit la nation. C'est Mali Fara ou Debe Bounyao Boulou Katema Beka Mali Sangorota. C'est injuste. Il faut être juste dans la vie. S'il vous plaît. Macky Sall Tamou Karanganga leçon d'Auma. Ngora Kaninkel leçon de morale de passer au Kadini. Sogal Tchoroba. Au Faflan. Au Debe Boka au commentaire que Dien Fambe. Al Yao Korvabe Digi Sogal là. Amise Sogali Kelemoudela. C'est-à-dire, moi, je me suis dit que la transition, je remarqué trop. Moi, je qui est révolution, je suis dit que la transition. Aya fait mourouti koubla sur la betara ka réalité ou ban. On a deux règles là. C'est la vérité. Yere wolo bola, al nere bola. En ben mangouya soro parce qu'on ngante fait ka sugali kele. On ne va jamais les combattre. Fin do be nimi fratia kele la. Nimi koloshabi je karamadiaka. Chala e fin do da kanyima. Fin moun kanyima ebo kele muna. Il faut que la révolution renverse le système. Si votre révolution n'est pas contre le système qui vous tient dans l'ignorance, alors ce n'est pas une révolution, c'est plutôt une manipulation. Ne m'a fodé. Ne t'ai pas fait manipulation. Mais comment m'ont fodé? Qu'on ni mogo y est révolution que Malcolm X, ni mogo balamba choma. Malcolm X d'afo. Aya fo anglais la, traduit baman à traduit français là. Malcolm X est révolutionnaire badi. Américain a révolutionnaire bado asara oui toi oui marfa chala kafaka akoko révolution bena katena ni changement munye jamana chi atolu boy ma bena ka baraka no de côté révolution de oye manipulation de na o maou c'est bon ni mo ni sina ka baraka ni vrai révolutionnaire les gens vont dire que a taille révolutionnaire mais c'est la manipulation et ko ke ebe changement de faire munungo kuba fait et tolu fait krafe. C'est ça qui se passe dans la transition. Ali Nigériens on veut qu'on oulebi. Ambe kuma mun fo. Nigériens on global. Nigériens on kadana benekan. Burkina Faso kadana benekan. Na on est calme bekan une fois moi. Ça me gêne parce que l'oubame. Et les gens vous voient. Les gens ne sont pas bêtes. Tu sais que moi quelle opinion. Il y a des gens qui sont très intelligents dans la vie. Ma quelle sekanaka aramadi beka faire chouer. Et moi voyage là quitter la fia. Il m'a yaouté ka la fia. Na ou critiquer la be digaloa parce que abeka munga vous savez en âme et conscience que c'est pas bien. Et moi, now critiquer trop, on fait trop avec Digaoula. Parce qu'un mou fort, ça vous gêne. Et c'est la vérité. Donc il faut changer. Pour ne pas être comme Macky Sall. Non, on m'a changé, moi, Macky Sall sur la table du Gano. Non, ma ke, tu m'as dit à Foucault, Yamogodi, Tatofla. Avec fait Kamali Marassi, ça ne marchera jamais. Ne baou défend, ne te fauka libre. Ne baou maman, ne mona douba de kono. Ne douba de ni. Ne kouchamanye nga djenatekela. J'ai beaucoup. Aramadonga éducation tikilingue. Mais la conscientisation est très importante. Naramadine ala ije hakila ije fembadila. Na ala akili dima fembadima. Na bebe depa aramade mochugudila. Ala ka akili nyuman dama. Ande munu wolo ala ka akili nyuman duma katena hali aongereka. Sinon, en la génération na mami akili kain, il est bien. Akili lindo abe koke klina kona mancha. Awangan kli ni muma éducation sur la famille là.
i ka Seku Tunkara ka vidéo lajɛ i kɛra transition mɔgɔ ye o i kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye o ne tɛ fɛn bɛɛ dɔn ne tɛ wajulikɛla ye mais ne bɛ ka mun fɔ ni ye wajulikɛlaw ɲininka b'a fɔ ko ne ta ye tiɲɛ de awa ne b'aw fɛ transition mɔgɔw awa aw tilen fali kɔ la avant qu'il ne soit trop tard sinon a ye meeting mun ye échec kɛ a ye taa a bɛ Burukinabaw ka page sanfɛ a bɛ Nigériens ka mɔgɔ bɛ ka ne wele ko jigila tigɛlenba de don i m'a hali CEDEAO bɔra kan tɛ bɔ CEDEAO la o bɛɛ de don en voulant trop jouer hadamaden b'i yɛrɛ bila problème kɔnɔ a ye sabali ne b'aw fɛ walayi nin ye ladilikan dɔrɔn de Maliyɛn aw kan bɛn ciao ciao